Muso furu kɛ e yɛrɛ tɛ ka kuma yɛrɛ ko dɔ kuma sera dɛ Kurate ɲinɛ ko muso de dalen bɛ yan dɔrɔn k'i bɛ taa dɔrɔn i bɛ dɔ ta dɔrɔn k'o ladon a fana badenw bɛ yen n'i kɔni bɛ ka siran baara de ɲɛ i bolo ma bɔ ga la fɔlɔ dɛ i bɛ tobili kɛ tɛrɛ bɛ yen parce que ne ma muso ta fɔlɔ ne yɛrɛ ma n diya ye muso ye fɔlɔ ma dumuni kɛ bi n sigilen bɛ kɔnɔ mɛnni la a ka dɔgɔ Ala ye n'a ka taa n ka so n bɛ dumuni d'i ma i ka to ka madon mɔgɔw la n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna i k'i jija nin ko in kana jɔ i la dɛ nin ko in kana jɔ parce que kɔrɔkɛma fila kɔrɔkɛma ni dɔgɔninma e bɛ se ka olu fila bɛɛ kanu cogo di ne tɛ se k'olu fila bɛɛ kanu mais dɔgɔninma yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ k'a ka di ne ye dɔgɔnin b'a dɔn k'a ka di ne ye munna dɔgɔnin bɛ ko ɲagami tantɔ ɔ bon i kɔni b'i jija i kana jɔ i la parce que Hakɛ to i ka se tɛ i ka nin sigi. I ni fama sa. Sɛbila o kɛra koyi. E bɛ ne fɛ yan bi o ka di. A ka di dɔɔni. Sɛbila ko ka ca. O la tɛ ka se ka na yan. E tɛ se ne fɛ yen e kɛlen don ka ne fɛ yen bila pe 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 pewu. N ye ko sugu bɛɛ kɛ i nɔfɛ. I tununna pewu. Sɛbila ko de ka ca n tɛ ka temps yɛrɛ de sɔrɔ ka na i fɛ yen. Ko ka ca mun o ye mun kow ye fɛnɛ. N terikɛ ninnu ka ko kɛ. E kɔrɔ n dɔgɔ ne bɛ dɔgɔnin fɛ fo k'a faga mais kɔrɔkɛma ye furuko kuma fɔ n ɲɛna o don na ne ni kɔrɔkɛ sigilen dɔgɔnin nana ka na ne ni kɔrɔkɛ fila sigilen sɔrɔ mais ne kɔni y'a dabiri dɔgɔnin da la parce que ne ko n ko a bɛ ka n terimuso ka furuko kuma de fɔ. Mais n bɛ fɛ i k'an sutura parce que ne b'a dɔn dɔgɔnin bɛ ka na i ɲininka de n'a ye i ɲininka i k'an sutura dɛ Ala yɛrɛ kama i k'an sutura. Fatim ne dun ye n kanga da e nin ko ninnu na ka dɛsɛ e ti mɔgɔ ka kuma mɛn ne ye kuma sugu bɛɛ ɲɛfɔ e nin ko in kan nka nin nkalontigɛ sugu ne tɛ don nkalontigɛ sugu la diɲɛlatigɛ jɔn si bolo mais i kama n bɛ nin kelennin n bɛ don i jigikɔrɔ nin kelennin na k'i sutura. Mais ni ni ɲɔgɔn tɛmɛna n'i donna ɲɔgɔn na nin kɔ n tɛ don i jigi kɔrɔ dɛ nin ka kan fɔlɔ o n'a laban i bolo n bɛ se ka min f'i ye k'o da nin kan o kuma ye nin ye a ɲɔgɔn kana k'i fɛ nin kɔ dɛ i fɔlɔ ni laban ka kɛ nin ye i ka s'i yɛrɛ kɛcogo la a tɛ kɛ bilen daga wuli so n'a ɲɔgɔn kɛra nin kɔ n t'i seere ye dɛ fo ka taa min kɛ nin ɲɔgɔnna tɛ kɛ bilen nin ye n kamana gan yɛrɛ de ye a dun ka dan nin ma dɛ n y'a mɛn n tɛ dɔgɔnin sɔminenba de don i k'an sutura nin ko in na dɛ dɔgɔnin na sɔmi kɛ ne kɛlen don ka kɔrɔ ni dɔgɔ bɛɛ don ɲɔgɔn na diyagoya dɔgɔnin na sɔmi ne b'i sutura nin ko in na ayiwa dagawuli o bɛɛ to yen ne ko kalifa ko kibaruya de kalifa musokɔrɔba ye kalifa gɛn ka bɔ du kɔnɔ koyi kalifa bɔra o kalifa n'u u ba tɛ ka bɛn koyi i ye bamuso in ka fali kalifa bɔra yɛrɛ bamuso in y'a gɛn kalifa dun bɛ mɔgɔ bonya sɛbɛ la wa a bɛ baara kɛ o ye tiɲɛ koyi kalifa bɔra kalifa dun ka di ne kalifa ka di ya kojugu bon n'i sera ka ne sutura nin ko in na ne fana b'i dɛmɛ kalifa ko in na dagawuli o bɛ diya n ye dɛ o bɛ diya n ye kojugu non n terimuso ne bɛna sira ɲini kelen awɔ ok o la na n k'i senna bɔ. ko k'e mago bɛ ne la o ka di. Walayi. Ahan. Ok. N bɛ fɛ k'i ɲininka kuma dɔ de la quoi. I terimuso. Awɔ. Donc ne taara sigilen sɔrɔ an fɛ yen. Ani ne kɔrɔkɛ tun bɛ kuma la. Awɔ. A bɔlen kɔfɛ an fɛ yen n y'a wele n y'a ɲininka. N ko yala n k'a tun ne kun b'an fɛ yan ne kɔrɔkɛ tun bɛ kuma la. A ko ne kɔrɔkɛ tun bɛ k'ale wele ko k'a ɲininka a terimuso dɔ de ka ko la. Parce que ko ne kɔrɔkɛ bɛ fɛ k'ale terimuso dɔ furu. Ko la ko ne kɔrɔkɛ bɛ fɛ ka la furu. N ko ne ko ne kɔrɔkɛ bɛ se k'o kɛ cogo di? A y'a sɔrɔ a ma ne wele ka fɛn fɔ ne ɲɛna. N ko ne kɔrɔkɛ bɛ fɛ k'o fɛn sugu kɛ, a bɛ ne wele k'a ɲɛfɔ ne de ɲɛna, ne b'i wele ka na. Mais ale bɛ se k'i wele cogo di ka na i lasigi an fɛ? Et puis i yɛrɛ kun sigilen don cogo min na, o ko yɛrɛ ye n kamana gan dɔɔnin quoi. I m'a faamu wa? Donc n b'i wele k'i ɲininka. Ni tun taatɔ la aw fɛ yen ka taa i ɲininka a ko la. I m'a faamu wa? Donc n bɛ fɛ k'i ɲininka o kuma de la. Est ce que o ye kuma ye tiɲɛ ye wa? A ye min f'i ye, a ma nkalon tigɛ. A bɛ ka ne ka ne ni i kɔrɔkɛ in, o b'u ne ka furuko kuma de la. A bɛ ka kuma o kuma bɛ ka tɛmɛ ani i kɔrɔkɛ cɛ, a bɛɛ ye ne ka ko de ye. Mais e ka ko ti tɛ. O de don. Ah, sinon nin ko in kɛlen don ka ne kamana gan. Ka n'i kamana gan kɛ komi foyi tɛ n na. A bɛ ka ne de ka ko ɲɛnabɔ ka di i kɔrɔkɛ ma. Sinon e ka foyi foyi. A kɛ da dɔrɔn i ka sunɔgɔ a kɛ i n'a fɔ foyi ma kɛ. I ko ten dɛ. Kuma kuma fɔ fɛn fɛn bɛ ka échange fɛn fɛn bɛ ka tɛmɛ ani i kɔrɔkɛ cɛ, a bɛɛ ye ne de ka ko ye. Mais e ka fanfɛla tɛ. E la i ko ten dɛ, n dalen don i la dɛ. Da i ka tigɛ n na. Ok. Awɔ. Faut pas te merci. O diyara n ye. Voilà, An b'a kɛ ten. an b'a kɛ ten. Merci la. Tiens, ne yɛrɛ cɛw ka a bɛ na a dɛsɛlen don ka na dɛ. E cɛ a yɛrɛ natɔ filɛ nin ye. Cɛ i yɛrɛ tɛ sa o. Umaru. Ouais. Kan jumɛn? Ça va? A bɛ cogo di? Kan jumɛn bɛ? Ko ka ɲi. A ka fisa. Aw b'a kan. Ka kɛra fama ye dɛ. Walayi basi t'i la kɔni. Basi foyi tɛ n na. Nba. Aba. A bɛ cogo di? Dɔɔni. Maramu denmisɛnninw. Basi foyi t'u la yen. Nba. Aba. Kan jumɛn bɛ? Non, kan foyi tɛ yen. I b'a kan. Dɔɔni. A cɛ Umaru ne yɛrɛ mɛna k'i kɔnɔ dɛ. Oh, non. O ko e tun bɛ mun na ye? Non, walayi ko de kun ka ca quoi. Ah. Walayi. Ok. Bien. Cɛ n yɛrɛ kun b'a f'i ɲɛna n ko n bɛna dɔgɔ ka ko ɲɛɲini. Awɔ. N ye ko dɔw ɲɛ sɔrɔ. Awɔ. Parce que n y'a bɔtɔ ye bitigi la o don o la. N y'a lajɔ k'a ɲininka quoi. I y'a faamu wa? A ko ko foyi t'a la ni grand frère cɛ. K'a kun k'ale ka terimuso ka ko de fɔ ale ɲɛna. Parce que k'a b'a fɛ k'ale ka terimuso ka furu quoi. A ye kuma ka ko de fɔ ale ɲɛna. Bon ne bɔra ka kuma caman fɔ a ɲɛna. A yɛrɛ ko ko foyi t'a la ni grand frère cɛ. Ko foyi foyi de t'ale ni grand frère cɛ. Bon ne fana ye kuma caman caman fɔ a ɲɛna quoi. I y'a mɛn? Bon a bɔra kuma kɔnɔ a bɔra k'a fɔ ko ni ne y'i ye k'i k'a wele quoi. K'i k'a wele ko foyi tɛ yen. K'a kun bɛ k'ale terimuso ka kow de fɔ ale ɲɛna quoi. Parce que k'a kun b'a fɛ k'ale ka terimuso furu. K'a kun b'o ka furuko kumaw de fɔ ale ɲɛna. I y'a faamu wa? Bon a yɛrɛ bɔra ni kuma minnu ye k'a fɔ bon ne yɛrɛ ka kuma chanter vraiment tiɲɛ yɛrɛ la anw yɛrɛ bɛ fili la quoi. I y'a faamu wa? An bɛ fili la. Bon an ka a ko lajɛ jima ɲɛ joli na quoi. Parce que a ye kuma minnu fɔ ne yɛrɛ sɔnna ka kuma ninnu ye quoi. I m'a ye? Ne yɛrɛ sɔnna ka kuma ninnu ye. Bon a yɛrɛ kun ko ne ma ko ne k'a f'i ɲɛna ko n'a ko ni ne ye ɲɔgɔn ye ko ne ka k'i k'a wele quoi. Awɔ. K'i k'a wele parce que ne ka kuma kɔnɔna la a kelen de kuma na an bɛna ɲɔgɔn bila ko non ko ne k'a f'i ɲɛna k'i k'a wele. E pourtant Umaru ka kuma nin bɛ tiɲɛ sira kan o. Parce que i b'a dɔn n'a terimuso fana a tun b'a terimuso in. Awɔ. A ko ko ne grand frère b'a terimuso nɔfɛ k'o furu. Ko ne la. La. Ni la ye ɲɔgɔn ye. E ni la ye ɲɔgɔn ye. Ne ni la ye ɲɔgɔn ye. Ah bon? Ne ye la ɲininka. N ko yala n ko furuko kuma dɔw bɛ e ni ne ka mɔgɔ cɛ. Awɔ. Ko awɔ ko ne kɔrɔkɛ bɛ ale nɔfɛ ko k'ale furu k'ale terimuso b'o boli boli de la. Awɔ. Aa ne ko ne kun sigalen don terimuso ma dɛ. Ko non, ko ne kan kɛ to, ko foyi tɛ yen. Ko ne kɔrɔkɛ b'ale de nɔfɛ, ko k'ale furu. Ale terimuso b'o boliboli de la. An ko sinon a y'a fɔ n ɲɛna, n tun ma da la dɛ. N tun ma da la quoi. Ko mais n'a ma ɲa i yɛrɛ ko ten, a bɔra i yɛrɛ da. Ne dalen don i la o. N dalen don i la trop. I dalen don i la. A bɔra la yɛrɛ da k'a fɔ n ɲɛna donc ni ko in yɛrɛ n y'a minɛ ni sɛbɛ ye quoi. Ok. I m'a fɔ ma. A kɔni y'a N dalen don ale la o. N dalen don ale la dɛ. I dalen don ale la. N dalen don terimuso. Bon, a yɛrɛ bɔra ka kuma min fɔ a bɛɛ ye kelen ye. Kuma ninnu bɛɛ, bon, an k'a bila an tan kɔnɔ quoi. Ok. An k'u lajɛ, i y'a faamu wa? N y'a faamu. Voilà. Bon, an ka cɛ. Cɛ b'a yira grand frère i n'a fɔ foyi tɛ yen quoi. Ok. I y'a faamu wa? An ka sigi an ko in tɔ lajɛ quoi. Ok. I y'a mɛn? Awɔ. Voilà. O waati an ka taa an sigi an ka dɔɔni. Ok. An balimaw, aw salamu aleykum. Fo yan fɔ sigiyɔrɔ la, aw ka karamɔgɔkɛ de don, Segu Keyita, ka bɔ Selenge Dalaba la. A ma se n ka fɛn fɔ aw ye tugun. Bɛɛ lajɛlen bɛ n dɔn farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ. Ka bɔ ka foli lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma. Dan tɛ foli min na, aw minnu bɛ yen ni haminako gɛlɛn de bɛ aw la, haminako fan o fan, aw minnu ta ye furuko ye, aw minnu ta ye denko ye, aw minnu ta ye garijɛgɛko ye, aw minnu ta ye nafoloko ye, aw minnu mago bɛ ɲɛfɛla de la ka bɔ kɔfɛ ka ɲɛfɛla sɔrɔ, a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ Selenge dugukolo sanfɛ, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ. Yiri dɔgɔtɔrɔ o de sigilen filɛ turabu so 32 ka adamadenw kungo lajɛ k'u t'u sigiyɔrɔ la. Aw minnu bɛ yen n'aw bɛ wuli ka n sɛgɛrɛ, n b'aw kungo lajɛ a ka nɔgɔ aw ma cogo min. Aw minnu bɛ yen n'aw b'aw sigiyɔrɔ la, yɔrɔ tɛ janya karamɔgɔkɛ la. Aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ, aw ka wele a ka nimoro la. N b'aw jaabi k'aw kungo ɲɛnabɔ fo k'aw lawasa i n'a fɔ aw bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na. Kamanagan ko fan o fan n'o de bɛ adamaden de minɛ ka i si ɲɛ na, jɔrɔnanko o jɔrɔnanko n'o de bɛ aw la, cɛ ani muso, aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, aw ka écran dugumana lajɛ, aw ka n wele n ka nɛgɛjuru sira la. An bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya ka ɲɔgɔn bɔ fili la, ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ, k'aw bila gele kan bɛɛ lajɛlen ka o ye. Hali bi ka foli di n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma, dan tɛ foli min na. An b'a fɔ aw salamu aleykum rahmatulahi taala wa barakatuh.